An balimaw aw ni ɲankuma kibaruya b'an bolo kaladaw kulo ka o de k'a fɔ ye ko an ka maliyɛn kamelenin dɔ ko tigɛ kɛra olu la Niger dugukolo kan a yirala k'a fɔ ko kamalenin masina in ko a tun bɛ yɛrɛ kɛ mobili feerela de ye Mali la yan nɔ k'a bɛ mɔgɔw ka wari minɛ ni ka tunun ni olu ka wariw ye a yirala k'a fɔ ko a ye nin kɛwale in k'a y'a sɛbɛn mɔgɔ baden de la ko olu ye plainte de don a kama plaintew donnen a kama kɔfɛ sa an ka finitigi minnu bɛ yan nɔ olu ye ci bila ka taa Niger maaw ma olu fana tile fila bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na olu wulila ni ka taa tigɛ kɛ a la olu kɛlen ka tigɛ kɛ a la tuma min na o ye an ka mɔgɔw wele olu ye mɔgɔw bila ka taa ni ka kamalenin masinaman in ka sɛnsɛn ka se n'a ye an ka jamana kan yan nɔ kɛlen ka sɛnsɛn ka se n'a ye an ka jamana kan yan nɔ sa o ye a bila an ka kasobonba la an filɛ nin yɔrɔ min na i b'a fɔ bi k'a bɛ yen nɔ a bɛ k'i miiri a ka kɛwalew la a ye minnu sɛbɛn mɔgɔw la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da u tulo kan o de ye k'a fɔ u ye ko an ka finitigi dɔ n'o ye an ka komisɛriba dɔ ye ko o minɛlen don maaw fɛ maa sidɔnbaliw ayiwa a yirala k'a fɔ de ko a ka o minɛlen sɔrɔla de ko u tun bɛ kari dɔ de kɔnɔ ko kari in ko tun bɛ ka bɔ Mopti ni ka taa dire ayiwa ko marifatigi ninnu ye sira tigɛ u la ni ka taa ni u mɔgɔ damadɔni ye ayiwa ko u talen n'u mɔgɔ damadɔni ye tuma min na de sa u y'a dɔn k'a fɔ ko civil dɔw don ba la u ka sɔrɔ ka olu labila ni ka komisɛri masinaman in ka o t'u bolokɔrɔ yen nɔ an filɛ nin yɔrɔ min na i b'a fɔ bi sa halisa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na k'a dɔn k'a fɔ maa ninnu ye maa masinaman minnu ye ani n'u taara ni komisɛri in ye yɔrɔ min na ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo kaladaw kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la